an nana bi tuguni b'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na kana ka to ka bɔ ka video kɛ ka ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn kunnafoniya n'o de fɔ jɛnatigɛ information de don donc a ka kan n'an ye information min sɔrɔ an ka n'u mara an kelen an ka to k'u partager an ni ɲɔgɔn cɛ parce que i b'o fɔli min kɛ a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye mɔgɔw ma donc an b'a kɛ n'o hakilina de ye an b'a ɲini minnu ye mɔgɔ kura ye an ka chaîne kan u k'u abonner u ka video like u ka cloche de notification fana activer n'a ye cloche de notification activer o b'a to ni video kura bilara dɔrɔn a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na donc an y'a kanu bi an bɛna kuma sujet kura kan o sujet o ye mun ye nanzarakan na an b'a fɔ ko 6 choses à sacrifier pour sortir de la pauvreté fɛn 6 min ni mɔgɔninfin kan ka essayer k'o bɔ i jogo la walasa i bɛ se ka mabɔ i bɛ se ka yɔrɔ janya ka bɔ fantanya ma cogo min na an yɛrɛ b'a dɔn fantanya fɛn dɔ bi fɛn min n'a kɛlen don gɛlɛyaba ye an ka société kɔnɔ fɛn camanw tiɲɛna k'o sababu kɛ fantanya ye donc fantanya fɛn de don an kan ka essayer k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ a la donc f'an k'a faamu k'a fɔ mun bɛna n'a ye donc a ka ca ala fɛ fɛn caman bɛ yen anw t'u jateminɛ n'o ye jogo ye anw yɛrɛ la an yɛrɛ kun taabolo dɔw bɛ yen o de b'a to an bɛ kɛ fantanya min na o bɛ an sɔrɔ donc n'an sera k'o faamu an ka hakili t'o la ka essayer k'o jogo ninnu kɛlɛ ka bɔ an yɛrɛ la donc o b'an dɛmɛ kosɛbɛ parce que kɛlɛw bɛɛ la fusamanci dɔ fana ye yɛrɛkun kɛlɛ ye ni dungɔ kɛlɛli parce que ni dungɔ b'an bila fɛn caman na a ka kan ka essayer ka o bɔ an taabolo la walasa an mago bɛ yɛlɛma min na o bɛ se ka na cogo min na donc an bɛna a daminɛ an ka jogo fɔlɔ-fɔlɔ an kan ka min kɛlɛ ka bɔ an taabolo la walasa an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ fantanya ma o de ye ka essayer k'i ka ɲɛnamaya kɛ mɔgɔ ɲɛnako ye parce que mɔgɔ caman bɛ yen u ka ɲɛnamaya a b'i n'a fɔ u b'a kɛ mɔgɔ ɲɛnakoya de i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen hakilina ɲuman b'u la hakilina min bɛ se ka taa ɲɛ s'u ma hakilina min bɛ se ka na ni lafiyaba ye u ka ɲɛnamaya kɔnɔ mais u bɛ maloya ka o hakilina ninnu waleya u bɛ maloya ka o taabolo ninnu waleya parce que u b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ se ka u kɔrɔfɔ mɔgɔw bɛ se k'u lagosi n'a ye f'i k'a faamu k'a fɔ mɔgɔninfin e de b'i yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan donc degun min bɛ e la e de b'a dɔn degun fɛn min bɛ se ka a furakɛ e de bɛ o dɔn donc n'i y'o dɔn ne hakili la n'i bɛ ka waleya o waleya kɛ ni o hakilina de ye n'a bɛ se ka na ni taaɲɛ ani yɛlɛma ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i man ka mɔgɔ ɲɛkun lajɛ o la ka o kɛ donc o ye gɛlɛyaba ye gɛlɛya min n'a kelen don i b'a fɔ chaîne sirilen don mɔgɔ dɔw sen na ka se ka avancer donc an ka essayer ka o taabolo k'o bɔ an yɛrɛ taabolo la walasa an bɛ se ka taaɲɛ sɔrɔ cogo min na donc o ye fɔlɔ-fɔlɔ ye a filanan o de ye an ka jɛ dɔw bɛ yen jɛ minnu ni u bɛ an segin kɔ de u tɛ an ta ɲɛ teriya bɛ se ka ye o la kanu bɛ se ka ye o la donc olu ye jɛw ye jɛ min n'an kan ka essayer k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ u ma mun na parce que mɔgɔ fɛn bɛɛ tɛ k'a fɔ ko a tigilamɔgɔ man ɲi ou bien fɛn wɛrɛ adamaden bɛɛ ni hakilina de don n'i ye hakilina sɔrɔ hakilina min n'o bɛ e ta ɲɛ ni i jɛɲɔgɔn n'o hakilina kelen tɛ o la a ka ca ala fɛ ni ale ka influence ka bon i kan ka tɛmɛ e ta kan i bɛna ye a bɛ sɔn ka i bɔ i hakilina kan donc diɲɛlatigɛ dun ye choix ko de ye n'i ye choix dɔw kɛ il faut assumer donc n'i ye hakilina dɔw ta baara sira la ɲɛta sira la ni jɛɲɔgɔn b'i la jɛɲɔgɔn minnu ma o faamuya i bolo donc a ka kan i ka o jɛ i ka o jɔ parce que n'i m'a jɔ ɲɛnamaya bɛ ten bamananw ko ten ko mɔgɔ b'i taama ɲɔgɔn sɔn bɛɛ ta f'a ka cɛ ɲa e ni mɔgɔ min tɛ hakilina kelen n'i tora ka tugu o kɔ diɲɛlatigɛ in dun rapport de force de mɔgɔ ni mɔgɔ jɛra bɛɛ b'a essayer ka bɛɛ dominer donc
tango hakilina be ni e ma kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ka jama hakilinaw la kosɛbɛ i bɛna ye a tigi bi hakilina bɔ i kuma ou bien a tigilamɔgɔ a b'i bɔ i taasira kan ale taasira ye min ka i bila o kan donc o ye fɛn min n'a bɛ se ka kɛ blocage ye an ka taaɲɛ la kosɛbɛ donc an ka hakili to la donc a sabanan o de ye an bɛ temps libre minnu sɔrɔ o bɛ se ka kɛ an ka lafiya wagatiw ni parce que ni e kɛra baarada dɔ la sisan a kɛra cogo cogo wagati dɔw bɛ yen nɔ baara kɔnɔna na minnu bɛ se ka kɛ lafiya ye i bolo donc o wagati ninnu an ka essayer ka fɛn kɛ o wagati ninnu kɔnɔ fɛn min n'a bɛ se ka kɛ hali n'a ma kɛ fɛnbaw ye fɛn fitininw don n'a bɛ se ka na ni taaɲɛ ye ani yɛlɛma ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ donc n'i ye hakili t'o la i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ tɔw bɛ lafiya la wagati min na n'i sera k'i cɛsiri ka to ka fɛn fitininw kɛ o fɛn fitinin bɛ se ka na ni yɛlɛmaba ye e ka ɲɛnamaya kɔnɔ yɛlɛma min donna nataw la ni e yɛrɛ ma sigi ni a ye donc o nafaba bɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ a jɔyɔrɔ bɛ an ka taaɲɛ kɔnɔ kosɛbɛ donc an ka hakili to o la donc a naaninan o de ye i b'a dɔn an ka nin wagati ninnu na jeux vidéo bɛ yen nɔ donc mɔgɔ dɔw bɛ yen ni sabanan bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na donc u ka wagati lafiya wagatiw kɔnɔ u b'a essayer ka jeux vidéo kɛ o kɔnɔ donc jeux vidéo ninnu ɲɛnajɛlanw de don f'an ka faamu ɲɛnajɛ ka ɲi mɔgɔ ma mais diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'a dan tɛmɛna a bɛna ni tiɲɛni de ye donc ɲɛnajɛ fɛn ninnu ni o donna adamaden na kosɛbɛ ka se degré dɔ ma i bɛna ye k'a fɔ i bɛ kɛ a ka jɔn de ye parce que n'i m'a sɔrɔ i tɛ lafiya donc toujours i b'a essayer ka boli ka taa kulonkɛ fɛn ninnu de ma bon kulonkɛ dun f'a ka kɛ ka dan hakɛ la dɛ n'a ma kɛ ka dan hakɛ la parce que kulonkɛ ninnu a b'an kɔni a b'an ɲɛnajɛ a b'an hakili lafiya donc an mago bɛ o la mais n'a dan tɛmɛna donc a bɛ sɔn ka kɛ blocage ye parce que a bɛ sɔn ka i saliya sɛbɛ kɛli yɛrɛ la donc o ye fɛn min n'an kan ka hakili to a la kosɛbɛ a duurunan o de ye an ka nin wagati ninnu na fɛn dɔw bɛ yen a bɛ ka tiɲɛniba kɛ an ka société kɔnɔ donc o ye mun ye gulɔmi drogue ta ani cigarette min donc an k'an janto nin fɛn ninnu na kosɛbɛ surtout denmisɛnnin kunda nin fɛn ninnu bɛ ka tiɲɛniba de kɛ donc f'an k'a faamu k'a fɔ mɔgɔninfin i kɛra cogo o cogo negela bɛ se ka y'i la nka negela il faut que a ka dan hakɛ la donc n bɔra ka nin fɛn minnu fɔ sisan nin fɛn ninnu bɛ ka tiɲɛni min don dɔw ka ɲɛnamaya la a ka bon hakili ma donc an hakili to la n'i sera ka nin fɛn damadama ninnu k'u bɔ i taabolo la i bɛna ye k'a fɔ non seulement i bɛ sɔrɔ min kɛ sɔrɔ fitinin min kɛ a bɛ sɔrɔ in kisi parce que n ye nin fɛn fɔ sisan nin si tɛ taa musaka kɔ donc i bɛ wari de bɔ ka don ninnu na bon ka wari bɔ ka don fɛn na k'o ka tila ka kɛ tiɲɛni sababu ye e ka ɲɛnamaya kɔnɔ donc an kan ka miiri k'a fɔ o ye fɛn min n'an kan ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o ma donc n'an sera an k'an jija gulɔmi drogue ta ani cigarette min an ka essayer ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o ma o bɛ kɛ nɔgɔyaba ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ parce que a b'a to i bɛ sɔrɔ fitinin min kɛ sɔrɔ in i bɛ se ka o don ba la i bɛ fɛn min don nin fɛn ninnu na i bɛ se ka o kɛ fɛn wɛrɛ ye fɛn wɛrɛ min n'a bɛ se ka i nafa kosɛbɛ donc an hakili t'o la donc a wɔɔrɔnan o de ye adamaden f'i k'a dɔn k'a fɔ e ka ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ bɛ se k'i janfa mais mɔgɔ tɛ se k'i yɛrɛkun janfa dɛ donc bɛɛ bɛ taa fo e kelen donc n'i y'o faamu an k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya kɔnɔ an kana jigi da maa si kan parce que o fɛn in fana kɛlen don blocage ba ye mɔgɔ caman na min b'u bali ka fɛnw kɛ ka waleyaw kɛ ka baaraw kɛ min bɛ se k'u taa ɲɛ parce que n'i jigi da mɔgɔ kan tigi bɛ se ka b'i jigi kɔrɔ dɛ n'i jigi da mɔgɔ kan a bɛ se k'i saliya ka hakilinaw ta i yɛrɛ ye hakilina minnu
n'u bɛ se ka na ni yɛlɛma y'i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'u bɛ se k'a to i bɛ taa ɲɛ donc o fana ye fɛn ye fɛn min n'an kan k'an janto a la kosɛbɛ mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ nka an kana an ka ɲɛnamaya bɛɛ ta k'an jigi da mɔgɔ kan dɛ parce que mɔgɔ n'i y'i jigi da ala kan ala b'i jigi fa nka n'i y'i jigi da mɔgɔw kan nimisa o dɔrɔn de bɛ se ka sɔrɔ a kɔrɔ donc an y'a kanu bi ka bɔ ka nin jogo dama dama fɔ jogo dama dama min n'an kan ka essayer ka u kɛlɛ ka bɔ an yɛrɛ la pour que an bɛ se ka yɔrɔ ma janya ka bɔ fantanya la cogo min na donc aw balimakɛ don Amadu Bamiyan aw kulo garijɛgɛ kun ye nin an bɛ dugawu kɛ aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ